sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. An lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma. Nin ye tabale kɛnɛ sigilen ye. An b'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo a ka lamɛnli la. A y'aw bisimila kɛnɛ kɔnɔ. Kunnafoni daminɛna. Kulu marifatigi minnu bɛ Mali woroduguyan fan fɛ. Cɛgɛlɛya min bɛ u ni furancɛla tɛmɛ fanga maaw cɛ. O tɔ bɛ ka juguya ka taa fɛ sabula a kulu marifatigiw y'a yira kunun karidon k'u bɛ labɛnw na furancɛla tɛmɛ fanga maaw kama. O tilala ka yira k'u ye sɔrdasiw ka pankuru kelen ci bɔgɔbɔgɔ nka Bamakɔ ma sɔnni kumakan ninnu ma. Ale y'a yira k'a fɔ ko a pankuru kofɔlen tiɲɛnen don. O kɔ maa caman de bɔnɛna u ni na dɔgɔkun tɛmɛlen binkani dɔ senfɛ min yɛrɛ kɛla Tɔnbɔkutu jikankuru kan Mali woroduguyan fan fɛ. Tile damadɔ ni waleya kɔ maa dɔw bɛ ka ɲini halisa u somɔgɔw fɛ. La menace est réelle, les problèmes sont réels et connus. O bagabagaliw ye tiɲɛ ye. Embargo bɛ dumunifɛnw kan Tɔnbɔkutu. An bɛna seereya dɔw lamɛn ka bɔ Tɔnbɔkutu. Juma su ka dugu jɛ sibiri la maa 2,000 kɔ olu de fagala dugukolo yɛrɛyɛrɛ senfɛ Maroku jamana na. Donc an sigilen don an bɛ balinu la fɛn bɛɛ bɛ ka yɛrɛyɛrɛ. Donc tɛgɛ bɛ ka yɛrɛyɛrɛ, téléphone bɛ ka yɛrɛyɛrɛ. Donc a kɛra ne yɛrɛ kɔnɔ ko problème dɔ de bɛ ne la. An bɛna Sheikh Ahmed Tidiane Sarr ka seereyaw lamɛn. Maliden don min sigiyɔrɔ bɛnnen don Maroku jamana ma an ka maa welelen don. Niger sɔrdasiw ye Faransi jalaki k'a bɛ k'a ka kɛlɛbolo bila ka taa Afriki tilebiyanfan jamanaw na ni ka laɲini ka bin Niger jamana kan. Bi kunnafoni ɲɛbilaw olu de filɛ ninnu ye. Minnu bɛna walawala aw balimamuso fɛ Mariam Kuyate. Dadi Balawe ale bɛna yamaruya d'a ma sisan. An balimaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo kokura ye. MINUSMA ka bɔli Mali jamana kɔnɔ a bɛ ka gɛlɛyaw lawuli bɛnkan sɛbɛ bolonɔbilabagaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔnɔ. CSP PSD ale y'a yira ko Mali ɲɛmaaw y'a janfa wa ko binkɛla a kan. O siratigɛ la a ye bagabagalikanw fɔ minnu kɔnɔ a y'a yira k'a bɛna baara kɛ ni yɛrɛlafasali ye ni laseli dila kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ kunu. Maa caman de bɔnɛna u ni na dɔgɔkun tɛmɛlen binkani dɔ senfɛ min yɛrɛ kɛla Tɔnbɔkutu jikankurun kan Mali woroduguyan fan na. Tile damadɔ ni waleya kɔ maa dɔw bɛ ka ɲini halisa u somɔgɔw fɛ. Maliden caman olu fɛnɛ bɛ ka baara kɛ walasa ka mɔgɔ kisilenw n'u somɔgɔw dɛmɛ. George Atino ale ka ɲɛfɔli don. Kabini alamisadon bingani bilen kɔfɛ ka ɲɛsin kulunba Tɔnbɔkutu ma Mali kɔrɔyan fan fɛ mɔgɔ 64 ɲɔgɔn bɔnɛnen o ni la Mali marabaaw ka fɔlɔ bingani sen fɛ hakilina caman bilala sen kan wasa ka se ka dɛmɛ lase a ma kasaratɔw ma ani fana maa minnu somɔgɔw tun bɛ kulunba in kɔnɔna la ka se ka olu dɛmɛ u ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ kunnafoni bɛ se k'u dɛmɛ k'u hakiliw lasigi. Ana Soni Mayiga olu ye o fɛrɛ dɔw bila sen kan nɛgɛjuru sira dɔw fɛ ka bɔ Gourmara-Rousse. Nous venons de cette zone-là, nous avons des contacts. Anw ye yen yɔrɔ in mɔgɔw de ye. O de kama an bɛ mɔgɔ minnu dɔn ye mɔgɔ wɛrɛw t'o dɔn. O kɛra sababu ye ka somɔgɔw dɛmɛ nɔgɔya kɔnɔ. Taa yɔrɔ tɛ minnu na n'u t'a dɔn u b'u somɔgɔw kibaruya sɔrɔ cogo min na n'a y'a sɔrɔ u bɛ balo la walima n'u sara. An teri minnu bɛ yen u b'an dɛmɛ ka téléphone numérow d'an ma an b'u wele. O kama mɔgɔ caman y'u somɔgɔw kibaruya sɔrɔ minnu tun bɛ kuru in kɔnɔ. An y'o kɛ Ararus wala Bamako dugu kɔnɔ. O y'a to mɔgɔ caman y'a somɔgɔw kibaruya sɔrɔ. Donc les gens ont vraiment commencé à trouver des nouvelles pour ceux qui sont encore en vie. Bɔlɔlɔ foroba kuma wɛrɛw kan maa minnu tun bɛ kulunba Tɔnbɔkutu kɔnɔna la olu caman kɔni ja carilen don u bala k'a ɲini jamana marabaaw fɛ k'u ka fɛɛrɛw bila sen kan wasa ka se ka dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔni lase u ma. O welekanw sababuya la maa dɔw fana ye fɛɛrɛw bila sen kan wasa ka ɲini a bɛɛ lajɛlen kelen kelen fɛ dɔrɔmɛ kelen ma dɔgɔn ba kelen ma ca ko maaw ka wari fara ɲɔgɔn kan wasa ka se ka dɛmɛ lase kɛrɛnkɛrɛnya la maaw ma minnu n'u tun bɛ kulunba Tɔnbɔkutu kɔnɔna la. Ana Soni Mayiga ale n'a balimaw dɔw fana ye o fɛɛrɛw bila sen kan wasa ka se ka dɛmɛ lase Gourmara-Roussekaw ma ani kɛrɛnkɛrɛnya la fana maaw ma minnu tun bɛ kulunba in kɔnɔ. En ce qui concerne la cagnotte, mɔgɔw ye wulikajɔw kɛ minnu jogina kuru in binkani sen fɛ k'u dɛmɛ ka sɔrɔ somɔgɔ ninnu bɛɛ bɛ baloko gɛlɛya kɔnɔ fana. An bɛ Ararussunkaw
ni bamakonkaw fo u ka dɛmɛ na ka daa kan minnu nin kisira binkani wale in na u taru u ɲini ka na n'u ye sokɔnɔnaw la o de kama anw ɲa an ŋaniya ta an n'an balimamuso Fatumata Arbert walasa anw fana kana dugudenw ni minnu jogina k'u dɛmɛ. Tout ce qu'on aura comme contribution vers ces populations bénéficiaires, c'est les rescapés surtout. O tamaden minnu ni kisira ni bingani bilen senfɛ ka ɲɛsin Kulumba Tɔnbɔkutu ma olu caman b'a ɲini fana jamana marabaw fɛ k'u ka se ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na olu bɛ se ka lase u bɔduguw la. George Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako. An bɛ to ni kunnafoniyaw ye Mali jamana kɔnɔ. Lakɔlita an n'o tɔ ma jan bilen. Kɛlɛkɛla sababu ye ka maa minnu bɔ u sigiyɔrɔw la, u ma caman de kuma dogolen don lakɔliso caman kɔnɔ. Ni waati in na a ma kofɔlenw kɔni kamana gannen don ka sababu kɛ tagayɔrɔ t'u la. Tijani Wederawogo ale wulila ka se a maa dɔw ma lakɔliso min bɛ wele ko Mamadu Tolo Banjangara marabolo kɔnɔ. An k'a lamɛn. Depuis kɛlɛ daminɛna an ma sɛnɛ kɛ. An bɛ débrouiller ni lɔgɔ ye. An bɛ taa lɔgɔ ɲini ka taa feere sugu la ka tɔrɔ ka nasɔngɔ ɲini ka balo ɲini. An bɛ balo n'o de. Nasɔngɔ t'an bolo, balo t'an bolo, siyɔrɔ t'an bolo. I n'a fɔ Fatumata Sagaraba ɲɛfɔ an ye cogo min na kabini sɔmiyaw baara daminɛna Mali camancɛ yanfan na lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye dugu caman wulila ka bɔ u ka sigiyɔrɔw la ka sabu kɛ dangariwalew ɲɛsiranya kama. An wulila k'an senfa ka se Bajangara dugu kɔnɔna na kalanso min n'an b'a wele ko Mamadu Tolo an ye musolaka dɔw sɔrɔ u b'u ka gɛlɛyaw ɲɛfɔ an ye. Sampa Kɛnɛ ale bɔra Bɔjɔ ka n'i sigi Bajangara dugu kɔnɔna na. An ye kunnafoni sɔrɔ arajow la k'a fɔ ko Mali kalanso bɛna dayɛlɛ tuguni. An dun bolila ka na an sigi Bajangara lakɔliso kɔnɔna la. Se t'an ye, dabari t'an ye, du t'an bolo. An t'a dɔn an bɛna taa yɔrɔ min na. An dun sirannen don u kana na an labɔ lakɔliso ninnu kɔnɔna la. Sɛnɛ kɔfɛ bagan mara tun ye u jigi sɛmɛjiri ye baw u ka fɔla u tun bɛ baganw de mara ne ka u ka fɛɛrɛw bɔ a la i n'a fɔ kalanden fɛɛrɛw nka kabini lakanabaliya kɔni daminɛna a kɛra sababu ye ka maa caman bolontanɲa baganko fan fɛ. Dirisa Kapili ale ye Bɔjɔ dugutigi ye ale bɛ dɔɔni fɔ an ye. An ka dugu yɛrɛ kɔnɔ maa min bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ maa min bɛ san 20 bɔ ko a ka bagan 5 ni 4 ɲɔgɔn mɔgɔ min ta ma ta a tɛ yɛrɛ dɔw ta saga 5 dɔw ta saga 6 dɔw ta saga 8 ba yɛrɛ a bɛ 500 bɔ u ye cɛ in faga ka taa ni ba ye ne yɛrɛ ka bagan min tununa a la saga 9 ba 85 misi 36. Kabini ni maa kuma dogolen ninnu bolila dangarewalew ɲɛ ne ka n'u sigi Bajangara kalanso in kɔnɔna na dugu jɛko 20 musolaka caman de bɛ yen minnu kɔni bɛ boliboli kɛ cogo min na u bɛ se ka dumuni sɔrɔ denmisɛnninw olu kana kɔngɔ cogo min na. Nka i n'a fɔ Aissata Tembeli b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na laɲini kelen mun b'u fɛ o de ye jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan u ka segin ka taa u ka duguw la. Anw nana sisan de an tɛ baara fosi la yan anw cɛw tɛ baara la anw yɛrɛ tɛ baara la. Bajangara ka d'an ye mais an ka dugu de ka d'an ye Bɔjɔ. Kalan o kɔni ye denmisɛnninw ka siniɲɛsigi ye ni maa kuma dogolen minnu kɔni dagalen bɛ kalansow ni yɔrɔ wɛrɛw la u ka laɲini de ye denmisɛnninw olu ka se ka tɛmɛ n'u ka kalan ye cogo min na. Den 6 de bɛ ne bolo u mɔgɔ 3 de bɛ kalan na. An y'an senfa ka se Bajangara marabolo ɲɛmɔgɔw ma u kɔni y'a jira na k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ninnu maa ninnu bɛ se ka sigi u ka yɔrɔ la cogo min na. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara. N y'a laseli kɛ kunnafoni daminɛna. Niger sɔrdasiw ye Faransi jalaki k'a bɛ k'a ka kɛlɛbolo bila Afiriki tilebiyanfan caman na ni k'a laɲini ka bin Niger jamana kan. Ni kumakan ninnu jaabila Paris fɛ. Niamey an ka lasigiden min bɛ yen Mahmoud Kaba Jakite ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Laseli sɛbɛn kɔnɔ jabaranisoba Télé Sahel la CNSP ka kuma lasela colonel major Amadou Abdrahmane ko Faransi tun ye a cari dɔgɔkun tɛmɛlen k'u bɛna fɛɛrɛw bɔ walasa ka u ka sɔrdasi daga bɔ Niger kɔnɔ nka k'u ka jateminɛw y'a yira o kotuw kɔnɔ n'o tɛ ko septembre kalo tile fɔlɔ tɛmɛlen Zender mara la Niger kɛlɛbolo ɲɛma chef d'état-major des armées ni Faransi ka sɔrdasiw ka ɲɛma Sahel jamana kɔnɔ olu ye ɲɔgɔn ye kɛ Faransi sɔrdasi daga wuliliko la nka k'a ta o kumaɲɔgɔnya donni ma fo kana se bi la ko tamamɛnɛ sisima bɔ k'o b'a yira ko dɔgɛrɛ de bi Faransi kɔnɔ k'a da o kan ko jateminɛ dɔgɛrɛw ye CNSP siga an ka colonel Amadou Abdrahmane lamɛn o ko la. D'abord, cette annonce
fɔlɔ an ka jateminɛw y'a yira ko faransi ka sɔrdasiw ka nin tagaliko kuma bɔra kɛlɛkɛla minnu bɛ kɛnɛ kan olu de da kɔnɔ a ma bɔ faransi yɛrɛ kɛlɛkɛboloba état-major olu yɔrɔ wa faransi gouvernement ma i da don a kuma la fana ka da o kan sɛbɛn fosi ma bɔ faransi fan fɛ tagaliko kuma in kan CNSP sɔrdasiw ko tuguni wagati min na faransi sɔrdasiw tagaliko kuma bɛ senna o kuma kelen ko faransi bɛ ka CEDEAO sɔrdasiw jukɔrɔma don kɛlɛ labɛnni na ka na Niger kama ko kunnafoni jɔnjɔn b'u bolo o ko la. Qu'à partir du 1er septembre 2023, 2 aéronefs de transport septembre kalo tile fɔlɔ tɛmɛlen kɛlɛkɛ avion belebele fila 400M ani suguya dɔgɔrɛ Dornier 328 olu bilala ka taga Côte d'Ivoire hélicoptère fila ani mobili giliman 40 kisɛ tɛ don minnu fɛ olu bilala ka taga Kandi ani Malanville ni o ye Benin mara dɔw ye septembre kalo tile 7 tɛmɛlen faransi kɛlɛkɛ bato belebeleba dɔ jɔra Cotonou kɛlɛkɛ minɛnw ani maaw tun bɛ o kɔnɔ wa avion kumabaw ye taganigasegiw caman kɛ ka kɛlɛkɛ minɛnw jigi nin wagati laban ninnu na Sénégal Côte d'Ivoire ani Benin ka dan o dɔrɔn ma. Et au Bénin pour ne citer que cela. Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron ni a bɛ ɲɔgɔn ye bala nin wagati na New Delhi ye CNSP jaabi kunungo an k'a lamɛn. Et nous ne reconnaissons aucune légitimité. Anw tɛ fosi lakodɔn nin kuma ninnu na min bɔra fanga dafirila ninnu da sabula Mohamed Bazoum ma jɛn a ka fanga kɔ a ma démissionné o kama ni anw bɛ kɛlɛkɛminɛ fɛn o fɛn cari anw b'o kɛ Bazoum de ka yamaruya kɔnɔ. À la demande du président Bazoum et en coordination avec lui. CNSP ma lasili kɛ fɔlɔ Emmanuel Macron ka nin kuma in kɔfɛ nka u ye welewele bila u dɛmɛbagaw ma Niger fan bɛɛ k'u ka wuli k'u jɔ ni ka kɔlɔsili kɛ. Mahamoud Kabajakite pour VOA Bambara, Niamey, Niger. O kɔ an bɛ taa Maroku jamana na. Juma su ka dugu jɛ sibiri la, maa ba fila ni kɔ olu de fagala dugukolo yɛrɛyɛrɛ sen fɛ. Marrakech dugu kɔnɔ, tiɲɛni o barika kɔni bonyana kosɛbɛ. Min ye dɛmɛbagajɛkulu ye olu kɔni ka baaraw bɛ senna ni waati in na. Sheikh Ahmed Tidiane Sarr, maliden don, min sigilen bɛ Maroku jamana na. An ka laselikɛla Georges Atino ale sela k'a lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ an ka jɛ k'u lamɛn. Sheikh Ahmed Tidiane Sarr ni ɲantuma. Ayiwa salamu alaikum Georges kɔri baasi t'i la. Tɔɔrɔ si tɛ yen. Sheikh Ahmed Tidiane Sarr dugukolo yɛrɛ la Maroc ka mɔgɔ 2000 ni kɔ ɲɔgɔn olu bɔnɛ u ni la yala ni dugukolo yɛrɛ in yɛrɛ a ye sɔrɔ jumɛn de la i bɛ se ka a ɲɛfɔ an ye a ko kɛra cogo di yala siranya bonyana wa. Dugukolo yɛrɛ ye ne yɛrɛ de sɔrɔ Fez donc a bɛ kɛ waati min na o b'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ snaki dɔ kɔnɔ n kun taara dumuni san yɛrɛ donc an sigilen don an bɛ balon la fɛn bɛɛ bɛ ka yɛrɛ donc tɛgɛ bɛ ka yɛrɛ téléphone bɛ ka yɛrɛ donc a kɛra ne yɛrɛ kɔnɔ ko problème dɔ de bɛ ne la donc mɔgɔ minnu sigilen don snaki kɔnɔ ale ni ne yɛrɛ an bɛɛ ye ɲɔgɔn layɛ k'a layɛ n'a sɔrɔ problème bɛ an kelen de la quoi ou bien n'a sɔrɔ c'est général donc o sen de fɛ an ɲɔgɔn lajɛ an y'a dɔn ko dugukolo de bɛ ka yɛrɛ donc an bɛɛ bolila ka bɔ o de sen fɛ dugukolo yɛrɛ in yɛrɛ kɛra yɔrɔ min na a kɛra Marrakech région de kɔnɔ bon ne yɛrɛ bɛ Fès de maintenant entre Marrakech et Fès donc i bɛ heure 6 de kɛ terrain sira kan donc o de y'a to an ta ma juguya i b'a fɔ Marrakech yɛrɛ région bɛ cogoya min na. N'i y'a san 8 k'a fɔ ko aw yɛrɛ sigilen bɛ Maroc k'a ye k'a fɔ ko ni ɲangata sugu kɔni kɛra Maroc ni dugukolo yɛrɛ jugumanba in kɛra Maroc fo mɔgɔ 2000 ni kɔ ɲɔgɔn olu bɔnɛra u ni la Maroc yɛrɛ mun bɛ se ka jate sa i n'a fɔ ka jamana filanan janko aw mɛnna yen kosɛbɛ ni ɲangata sugu ka kɛ Maroc yala a bɛ dusukun tɔɔrɔ jumɛn lase aw yɛrɛ ma. Tout d'abord humainement parlant n'i y'a ta k'a lajɛ c'est-à-dire que ni adamaden yɛrɛ y'a adamaden tɔɲɔgɔn ye k'a jogunnen don ou bien ko saya bɔra ko la ou bien k'a tigi bɛ degun na adamadenya yɛrɛ taabolo la a bɛ digi la i dusukun yɛrɛ bɛ kasi a tigi place la o ye fɛn fɔlɔ ye filanan yɛrɛ ye mun ye Maroc kɛra ne yɛrɛ ka dugu filanan ye n ye teri sɔrɔ yan n ye balimaw sɔrɔ yan nɔ n ye sigiɲɔgɔn ɲumanw sɔrɔ yan nɔ certes mɔgɔ jugu bɛ yen nɔ i b'a fɔ mɔgɔ jugu b'an ka dugu la cogoya min na mais dugu in fɛnɛ ye fɛn bɛɛ di ne ma ne yɛrɛ kɛra cɛ ye dugu in na de donc ka taa fɔ ko ne yɛrɛ ka dugu filanan ko fɛn y'a sɔrɔ
o tɔ yɛrɛ bɛ digi ne la o tɔ bɛ ne yɛrɛ dusukun tɔ la kasi wa a ye n tɔɔrɔ fɛnɛ a y'an tɔɔrɔ ne b'a dɔn ne kelen tɛ n b'a dɔn mɔgɔ caman don a y'an bɛɛ de dusukun tɔɔrɔ donc o de ye ne ka ressenti ye je suis triste pour mes frères marocains et j'empathie avec eux également. maliden minnu sigilen bɛ Maroc ni kɛrɛnkɛrɛnyala minnu bɛ kalan n'a ye yala ni dugukolo yɛrɛyɛrɛ kɔlɔlɔ sera dɔw ma wa ni o kɛra yala aw ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ walasa ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ hakilina ani fɛɛrɛ dɔw bila sen kan wa? Tout d'abord il faut savoir que étudiants ye association dɔ sigi sen kan n'o association tɔgɔ ASEM, donc association des stagiaires et étudiants maliens. Donc ASEM sigilen don Araba, o de ye bureau principal ye. Maintenant ville fɛn fɛn bɛ Maroc ko malien bɛ yen nɔ, section bureau kɛmɛ ka section bureau central kɛmɛ ka section dayɛlɛ yen nɔ. Donc ce qui fait que association na ne kun ye malien dɔ sɔrɔ, donc information bɛ yɛlɛ vite fait a tigi yɛrɛ ka section kan. Mais exemple kelen ta sisan n'a sɔrɔ dɔ de kun bana malien dɔ de kun banana Fez yan nɔ, donc Fez association bɛ bɔ a kalama, donc o bɛ alerte kɛ bureau ba ye. Voilà, n bɛ baara kɛ ten de, mais ne yɛrɛ kɔni m'a mɛn fɔlɔ ko mɔgɔ banana nin ko in na ou bien ko malien banana nin ko la ou bien ko malien dɔ bɔnɛna a nin na quoi. Cheikh Ahmed Tidiane Sarr i ni ce an ka wele jaabili la. I yɛrɛ ni ce i ni baraji hali bi ala k'aw sankɔrɔta. Ka kɛɲɛ ni binkani min kɛla Tɔnbɔkutu jikankurun kan dɔgɔkun tɛmɛlen, maa 400 bɔɲɔgɔnkɔ olu de sela k'u yɛrɛ bɔ, minnu yɛrɛ sela Rarus dugu kɔnɔna na. Maa 111 olu kɔni su do la a kasara kɛyɔrɔ la. Minnu fɛnɛ sela k'u yɛrɛ sɔrɔ olu bɛ ka dɛmɛ ɲini yaasa ka se ka sigi u ka denbayaw kɔnɔ. Ka bɔ Tɔnbɔkutu, Aluseni Alaji an ka lasilikɛla, ale ka fɔ la ko tɔnjɛkulu caman de bɛ yen nɔ minnu bɛ ka baara kɛ yaasa ka dɛmɛ don ni maa ninnu ma. Makarito kundo denmisɛnw kule kan banbali u ɲɛ cɛrɔlen tora i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ ka ɲininkali kɛ k'a dɔn min bɛ sen na. O de bɛ se ka fɔ farinya tigilamaw kelen ka baton bɔn ni mɔgɔ caman bɔnɛna u nin la tile kelen tɛmɛnen kɔ Rarusukaw fɛ. Nin cɛkɔrɔba in ale kisira a n'a mɔden o si bɛ kalo 2 la o b'a tɛgɛ kɔnɔ. Cɛkɔrɔba kofɔlen in somɔgɔ 3 de nin tora bato kasara in na. Ne ka mɔgɔ 3 de nin tora ni kasara in na. Ne denmuso b'o la, ne mɔden dɔrɔn de tora ne bolo. Min yɛrɛ si bɛ kalo 2 la. M'a ɲini Ala fɛ a ka bɛɛ dɛmɛ. Nin ko in nana ni gɛlɛyaba de an kan. Ni ye muso wɛrɛ ye ale kisira nga somɔgɔw bɛ nin tora bato kasara in na. A kasibagatɔ ye ko kelen dɔrɔn de laɲini. Ni ye tile 5 ye nin ko in na. Ne ka mɔgɔ 4 ne sara nin ko in na. Ne sera k'an ba dɔrɔn ne su ye. A tɔ ninnu m'u si sɔrɔ. N dɔgɔninw b'o la. An kɔni bɛ yɔrɔ min na an ma dɛmɛ foyi sɔrɔ. Ne kɔni mago bɛ fɛn min na sisan avion ka na dɔrɔn ka taa n'an ye. N b'a fɛ ka bɔ yan yɛrɛ de pinasi fana tɛ don o la. N ka mɔgɔ 4 de fatura m'u si ye. An bɛ don min na i komi sisan dɔw bɛ k'u ka somɔgɔw kibaruya ɲini t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ u bɛ nin na walima n'u tɛ nin la. Nɛgɛjuru sira dɔw bilala min ye téléphone numéro dɔ ye mɔgɔw bɛ se ka minnu wele u ka somɔgɔw kibaruya ɲini. Tile 3 tɛmɛnen kɔ Yusuf Sise sera ka kuma a somɔgɔ dɔ fɛ min kibaruya kun ma sɔrɔ kabini kasara in kɛra. An y'a mɛn ko baton gosira kɛra yɔrɔ min na réseau tun tɛ yen wa an tun tɛ ka se ka an balimaw sɔrɔ. Kow janyara wagati min na an bɛna an balimaw sɔrɔ o y'a sɔrɔ an jigila misɛyara. Nka wagati min na ne yɛrɛ sera ka kuma n dɔnbaga fɔlɔ min fɛ baton kɔnɔna na a selen Rarus a kɛra fɛn ye min kɛra ne ma jatigɛba ye. Tile kelen ka kɔn baton in kasara in ɲɛ cakɛda min baara ɲɛsinnen bɛ bato kɔ ma n'o ye kɔmana fiyɛ an n'u ka ɲɛmɔgɔ dɔ
ka hakilina falen falen senfɛ o tun da sera lakana ko min bɛ bato ka tagama ko fɔ lasana kone komana fiyɛrɛ ka lasigiden min bɛ Tombouctou. Ni faama min ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye min fɔ ɲɛna a ko ko u ye lajɛrew kɛ lajɛre in kɔnɔ u y'a ɲini k'a fɔ sisan pour que nin ko in danga sigi a la u b'a fɔ min ma k'u ye laɲini dɔ kɛ ka papier di ministère de la défense ma o de kan k'a valider o ye ka yɔrɔ saniya k'a daminɛ ka bɔ Kulukoro fo Gawo i n'a fɔ ni n ko n b'a fɔ a bɛ faamuya cogo min na ka ratissage kɛ ka bɔ Kulukoro wala fo Gawo walasa komi jida kɛrɛfɛla dɔw bɛ yen walasa ka bato sababu ka kɛ sababu ye bato ka se ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na. An bɛ waati min na i komi sisan mɔgɔ caman ka laɲini ye ka lakana ko sigi sen na fɔlɔ babolow bɛɛ fɛ yanni bato ka wuli ko kura o hakilina taara Bubakar Mahaman Gimin sira fɛ ni ale ye Tombouctou ka ye. Bi an yɛrɛ de kan k'a fɔ bato ka jɔ parce que ni donna bato la sisan i dalen t'a la ni bɛ se i bi ka taa yɔrɔ min na. Bato yɛrɛ kɛra mɔgɔw ye problème ye n'o de don vraiment bato ka jɔ pour que nin ko in ka jɛya. Tombouctou jɛkulu dɔw bɛ fɛɛrɛw la walasa ka dɛmɛ lase mɔgɔw ma minnu kisira ka bɔ kasara in na. Jɛkulu min tɔgɔ Solidaris ye musaka dɔw fara ɲɔgɔn kan ka ban musaka min bɛ kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu kisira nin ko in na. Fatuma Harbert ale ye Solidaris tɔnden dɔ ye. Mɔgɔ minnu sɔrɔ minnu sera ka bɔ nin kɛwale jugu la olu sera Rarus mara kɔnɔ donc an ye nin cagnotte lancer pour que ka wari dumuni ani finiw ɲini mɔgɔw fɛ pour que ka dɛmɛ do ni mɔgɔ ninnu fɛ minnu bɔra nin kɛwale kɔnɔ. Hakilina jiginna ka fara mɔgɔ minnu nin tora nin ko in na min bɛ t'i jɔ mɔgɔ 100 n'a kunkanfɛn na Mali jamana tiɲɛ dɔ fana tiɲɛna kosɛbɛ an kan bɛ bato Tombouctou ma ka da kan kabini san 1978 o bato bɛ tagamadenw ta bato Tombouctou kɔni jenina kasara in senfɛ a tɛna se ka baara kɛ tuguni. Ni Alusein Alhaji Kala Seli ye VOA Bambara Togo la ka bɔ Tombouctou. Ayiwa Siaka Traoré kuma b'i bolo farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw. Senatolanta bunagun kan Mali samatasɛgɛw cɛ kɔrɔbalenw forobatɔn ko don a senkɔrɔmadodobaw bɔra ka caya juma tɛmɛnen septembre kalo tile 8 san 2023 a kɛra wula fɛ ka don su daminɛ na stade du 26 mars la Bamakɔ. U taara Mali forobatɔn ka wele jaabi min kɛnɛ kan Mali ye sebaya sɔrɔ Sudan du Sud kan celu 4 kanankolo Mali kanu na. Senatolanta ɲɔgɔndan don min bɛ don Coupe d'Afrique des Nations CAN Côte d'Ivoire 2023 min bɛ tan san wɛrɛ 2024 o éliminatoire o ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile 6nan a n'a laban hukumu kɔnɔ. Kabini ɲɔgɔndan sanga 10 na Mali senatolantana Ibrahima Kone ye Sudan du Sud jɔ lamaga. Sanga 29 na ani sanga 57 na Kamori Doumbia ye Mali celu 2 ani celu 3 don. Celu 4 donna sanga 82 na Nɛnɛ Dorgeles fɛ. Ɲɔgɔndan bɛna kuncɛ o cogo la ni Mali ka sebaya ye celu 4 ani kanankolo. Hamari Traoré Mali jalatigi y'a yira ko Mali ka sebaya in kɛra tasibila ye ka ɲɛsin Mali wolomasiri tabaw ani maliden minnu tora farinya tigilamɔgɔw ka wale la min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 60 kunkanfɛn bɔnɛ u ni na kɔrɔyan fan fɛ baton dɔ kɔnɔ dɔgɔkun tɛmɛnen. An ka militaire minnu bɛ jamana nord la ka jamana défend an y'a mɛn ko caman sara et puis civil dɔw fɛnɛ sara la an bɛ ala deli ala ka ɲin'u la ala k'u ta yɔrɔ sumaya an y'a nin victoire kɛ ka nin victoire dédié olu de ye o ni ka a essayer ka jamanadenw la nisɔndiya dɔɔni nin wagati dusukasi wagati de an b'a ala deli ala ka ɲin'u la bi match in kɔni techniquement an ma ballon ta i b'a fɔ comme an b'a kɛ cogo min na d'habitude an ye ballon caman de perdu an kan ka bi caman don ni match nation na an b'an fɛ yen nɔ public bɔra kosɛbɛ an b'u fo vraiment chaque fois n'an bɛ an fɛ yen kɔni jamanadenw bɛ bɔ u b'an soutenir u b'an dɛmɛ k'an ka se ka victoire kɛ donc bi kɔni alhamdulillah an bɛ ala barika da o la sisan an bɛ continuer ka baara de kɛ parce que match tɔw bɛ ka nalen kani fɛnɛ bɛ ka se an bɛɛ k'an balo di ɲɔgɔn ma a mana kɛ cogo o cogo wagati dɔ bɛ kɛ équipe bɛ difficulté sɔrɔ aw journalistes jamanadenw bɛɛ an gérés an ka balo di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kelen n'ala sɔnna jamana ka se ka kobaw kɛ wagati min bɛ ka nalen inchallah. Sudan du Sud degeli karamɔgɔ
Stefano Cousin Kafola sengola be Mali senantolantanaw na kosɛbɛ. Le Mali, c'est une très grande équipe. Mali ndolatitɔ ye ndolatitonba de ye wa ndolatiton dafalen do n'i ye ndolati fɛn o fɛn ta k'a lajɛ i bɛ ndolatila jolen dɔ sɔrɔ o yɔrɔ la ndolati siratigɛ la. Mali ndolatitɔ n'i y'a filɛ ale de taamana an bɛɛ kan an ka ndolatitɔn jɛkulu in kɔnɔ n'o ye groupe G ye wa a ka kan maaw k'a dɔn Mali ye jɔyɔrɔ fɔlɔ de sɔrɔ ndolati in kɔnɔ o nafa ka bon kosɛbɛ wa n'i ye jaabiw ta k'a jateminɛ maa tɛ se k'a fɔ ko Mali n'a ka sebayaw man kan an'u ka kan kosɛbɛ nka min ye anw yɛrɛ Sudan du Sudkaw ye tiɲɛ yɛrɛ la anw ka ndolatitɔ a bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnninw de ye nka n'i ye a ta k'a lajɛ an bɛ se ka min fana fɔ Mali ka nin ndolatan in na an ma se ka ndola 10 i n'a fɔ an dɔnnen bɛ nin ndola 10 yɛrɛ min an ma se ka an yɛrɛ sɔrɔ nka an ye ndolata 6 de kɛ nka nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ndolatan anw ko 10 k'a fɔ ko an yɛrɛ sɔnna ma ka fɔ ko tiɲɛ ka fɔ ko sebaya tun kan ka sɔrɔ an kan wa tiɲɛ yɛrɛ de la sebaya tun kan ka sɔrɔ an ka nin ndolatan in na. C'est la première fois, le seul match qu'on mérite vraiment de perdre. CAN Côte d'Ivoire bafɛ ngoni saba éliminatoire ninnu na Mali de kɛra fɔlɔ ye a ka kulu kɔnɔna na kuru 15 boko 6 sebaya 5 binko 1 VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. An ka maliden dɔw ka haminankow lamɛn. sagoma ve wa banramo alu kamara de do ka bobaginta bo haminan ko mi jornan ko mena la jamana ngona bi o asimi ko ita ani sajo kamara ka marfa san ka tuba jamana de parce que ni ya laje o be ka mo jama fa jamana in kono ko jiari shu mi faso de njugu tuyi sananga ananga chenra ngana kelen yere damne to la kele damne la to di ngo koron fe mo nun de koko eta mako tuka yoro la jamana fa kan mako tuka yoro la o de kamo ko ube o de kamo we marfa ta jamana kamo ko buka ene panasi menere mi be ka fo yana ni ne terke tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Segu 2014 an tun bɛ wotoro pushe de kɛ hali don dɔ la an tɛ dumuni sɔngɔ sɔrɔ an tɛ foyi sɔrɔ mais solution tɛ don dɔ la an nana sugumada fɛ hali daraka ma se ka daraka sɔrɔ a ye wotoro bila k'ale bɛ taa don jadisiya la a taara ne yɛrɛ jɔlen ɲɛna k'a bɛ taa don jadisiya a taara don jadisiya la an ka sigi an ka lajɛ yɛrɛ Ameriki aw yɛrɛ VOA Bambara aw yɛrɛ ani aw yɛrɛ ka lajɛ Amerikɛn den jumɛn bɛ sɔn k'a bɛ marifa ta ka Ameriki eta kan parce que sɔrɔ yiriwalen don fɛn bɛɛ yiriwalen don mais gɛlɛya kana yen kɛ solution Mali bɛ cogoya min na Ameriki ka kɛ ten dɛ solution bɛ a bɛ wolo min na an bɛɛ b'a ye France lajɛ kɛ n'u ma lajɛ k'u hakili to fantandenw na a ma ɲi dɛ ne yɛrɛ min filɛ mɔgɔ min fa salen o de bɛ fa anw minnu fa salen an denmisɛnnama an de bɛ fa saya juguya dɔn anw minnu ba salen an denmisɛnnama anw de bɛ ba saya juguya dɔn o bɛ cogoya min na mɔgɔ min bɛ fantanya kɔnɔ o de bɛ fantanya juguya dɔn Mali faamaw tɛ fantanya kɔnɔ u t'a dɔn u tɛ fantanya juguya dɔn n'i y'o fɔ u b'a fɔ ko Mali ye fantan jamana ye se tɛ Mali ye o ye nkalon de ye pétrole basé 5 de bɛ Mali dugukolo gaz hydrogène bɛ Mali la sanu bɛ Mali la jama bɛ Mali la Mali kɔni tɛ fantan jamana ye u ka lajɛ u ka pétrole bɔ u ka gaz ni pompe bɔ u ka sɔrɔ siraw yiriwa jeunes u ka jeunes to u ka fantandenw ta baara la an so afɛ Afrique somɔgɔw kɔrɔ bɛɛ ta la ni Traoré wala de ka bɔ IPROM de la vraiment ni énergie ma lajɛ ka hinana an ka courant ko na ma se ka foyi faamuya énergie de Mali tɛ foyi jɔyɔrɔ foyi t'a la wallahi an ka tiɲɛ fɔ mais a bɛna fɔ ko transition ka d'an ye a n'a fɔ transition man di transition ka su a ka d'an ye tile mais n'u ma fɛɛrɛ kɛ courant ko la courant ko in kɛlen don i n'a fɔ dalakɔrɔ bɔli i n'a fɔ daban kama parce que an tɛ ka se ka foyi faamuya an dun b'a ye samiya fɛ courant tɛ ten mais sisan courant tigɛ de ka jugu ka tɛmɛ waati bɛɛ lajɛlen kan anw yɛrɛ ka quartier da ka jugu ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan. aw minnu bɛ k'an lamɛn aw bɛ se k'aw ka cikanw to an ye an ka nɛgɛjuru sira o ye 0 1 20 24 30 47 16 nka a ye kɔn k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ fɔ ka sɔrɔ k'aw ka cikanw tugu o la musolakaw musomisɛn fara bogotigiw kan an ka wele bilalen don aw bɛɛ lajɛlen ma. ayiwa an balimaw nin ye bi tabali ye kuncɛlen ye maa min tun bɛ nɛgɛ karafe la o ye Dadi Balawu ye ka bɔ Ameriki jamana na aw balimamuso Mariam Kuyate ne de ye ni laseli kɛ ka bɔ Bamako an bɛ foli bila aw bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an baaraɲɔgɔnw minnu y'an dɛmɛ nin baara in kɛ ko ɲuman na an b'a fɔ aw ni ce aw ka tulomajɔ la nka aw kana ɲina a bɛ se k'aw ka cikanw to an ye an ka nɛgɛjuru sira o ye 001 20 24 30 47 16 ni ala ma basi kɛ n b'aw lasɔrɔ sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 tɛmɛlen ni sanga 30 ye tabale kunnafoni kura wɛrɛ kɛnɛ kan aw ni ce aw ka tulomajɔ la.